kalilu ba hey manyana mauti do kaya dugura ko dugu bi ka ci sitana fe ayi o manga ke o tfe ko bismillah ayo namo Muhammad Abdullah Shado abe shakuri dongoni da domina o do abi o kalwara domina sa wulu ne ga kalwara bonne kalwara kuma minna o ya fa nyina ko Allah Muhammad Abdullah Shado ye kalwa ke kalwa ngorona na yemu ni alafe sikay agoma se chama ni alafe abo nyini agoma kena ni alafe lakbar man na fulo ni Allah alafe man na fulo ni Allah ta'ala fe alhamdulillah madde ni alafe sikay ayo bismillah daga gatto ni mali model na bumi akani waga ga ba ala ki gadugo mun ne zingi ni alafe mun ay mun ni alafe bismillah nam wallahi ana fani fatro bo nyini ngale ko fi karta ñu am zoro tuwa o be ke wallahi ni tan so be fatu tamane do mina do mo we nyini ngal deke akare na fo sukura ka mawdu tlifela la ma nyana masaya may dugumo wallahi ayo na mo alimu kam maboke man mo baraka da maliko anin malinya ibe mu ndo bo de fo na mo dundi ako Muhammad Abdullah Shado ma sini alafe naam ako ma kena ni alafe kadamu ga alhamdulillah ako banan de ma hakli jigi alala akbar bana ko ni akbar naam ako ma kena ni Allah ta'ala fa ko yi naam aka boke fuka ta sa aka sayamo na yi dumuni ke bi sini abisu ko sinda umbe mina ka se ko jugu ya do sila bundi ni mo ya ni do go ba fa mo ko ala kan no ko ake sigay na do ko meno ab mangale ko dungu nyoro ibo buyi aku ye kale wake ye dongli ba woro ni dongli woro de da tana ya jirani na akuri ma tukule ko wura ako ala bi faraw duga sikata ayo sibila bundi ako ala yo jirani na kalewa ina sikay ye kalewa minge ala jirani na ne denzoro ni ma tukule de na Allah ta'ala bi hine e wura e kamo sikata tata ina wela adama chakuruba sikay sallama kan jallo wela adama chakuruba ka anda muri bo wela adama shogura sakatala bismillah bundi ay karamo bagay wela adama makarla wallahi sheikh sidi able wela adama makarla sikay jabere ko kunta manu man kele inyarni tuwe sakala da wa ka nyama bay barka da noy aba haydara ka haydara haydara bani asimu alimu haydara aba haydara ni manu man kene sigira ka telila ire minye yude sugu irana sakatala wallahi wuce wallahi na le sira ka erdi manu mo aka telila ale ire minye yude irana o sakatala na ne ce ayo
ayo bismillah namu tele erikile ngabta milongele ni waka mededa ye chendro wallahi ka émission divisé erikile marketing na bata 1,5 million da bondi Haidara wallahi ko bila isa de iti bone ga nyuma na fiu wallahi ayo namu alimu kan maboka man magana maboka namu bundi tuba manyu mange ngoni fle kuma fle tado wallahi aklo bila namu kabala ka nyenda mama ni enyu ando be ko ibe koku wallahi ngore ka gele sura mani mado bi je olu te koku sikatala wallahi namu kadede damele barikada aklo bila damele de ane fakuma jarade kurubare muso uche ko ni ane suko muso uche alhamdulillah bismillah nanga mako silisira nanga klobila namu shu kajise kalimo mo alakamo kamisri se kamisri fe kamisri joka ba ka di silamo mo alakamo alhamdulillah kake badon jigi kake teru jigi kake sigiyo jigi kake furu nyon vana jigi sikatala wallahi bundi mama ya bono do furu aka here de serimo aka toro mo seimo aji dede damele ayo bismillah abiki ngame namu shu bundi namu baka jadi maga nyuma ma ka isale ko sono mi perdi sikatala uche wallahi ko ne nyuma ke ko ni mo ma done ko ala ka donyi nyedo de nyado ngani mo fana ya do de kai uche ngo nyuma no mbale kafiri di kafiri ayo bismillah abileme damre wallahi klobila ni nyuma ke mai na ma do kafiri do wani nyuma ndo mbali kafiri sikatala bismillah bundi ala mi anda ngwala ko ngale tanu kara na ku nyanja amba fa ala yanda ngana fu fu ayo sikatala wallahi ala mi da ne ma ala taro mui ngwe kafiri di ayo bismillah bundi wallahi tamala ini shu klobila namu kama sande barkada klobala Abdoulaye Fofana wallahi honorable namu wala ka gola kay ni shu klobila bismillah bundi wala karjo wallahi klobila ayo namu Muhammad Abdullah Shadu ama sin kama nyini Allah Ta'ala fe ama kenaya nyini Allah fe ama nafulu nyini Allah Ta'ala fe ama fanyini Allah fe ama so suna be fana mo sikai asama ko ka suna ka fa ako suna yoro ila harade ako nyete suna yoro akbaru namu bundi adana sambi sabani sanwulo lande mo akane ala wele bayi ni ala deli bayi ay sambi saba ani sanwulo la ayo de balo ayo bismillah abal fadil olu nana ne dina yanga jamana enga kanga jamana bamana tubi Allahu
bamanan bamba tobili mo tile kelen siga t'a la bundi silamaya nana kana bamanan tobi siga t'a la wallahi tiɲɛ don o kɛra nka bamanan ye hɔrɔn ye dɛ siga t'a la ayiwa bisimila bundi an bɛ lamɛn bamanan ni maa bɛ se ka bamanan bɛ maa ka tigɛ maa na k'i mara mali siya bɛrɛ maa tɛ bamanan b'o la ne cɛ u tigɛ miiri nka u b'a la k'i mara tigɛ zɔnya in kan wallahi ayiwa bisimila alimukɛ mabɔkɛ mabɔkɛ b'a den namu siya min b'ara n'a ni siya bɛɛ bɛ se ka jɛ o fana ye bamanan de ye alhamdulillah bisimila bundi bamananw tulo b'i la siya min b'ara n'i y'a bonya a bɛ du d'i ma bamanan kɔni n'i y'a bonya foyi t'a bolo a bɛ se ka min jɛ fɛn min na hali fɛn dɔ bɛ yen a t'a da a den ma nka ne y'a bonya a b'a den ma bisimila bundi an b'i lamɛn bamanan ye hɔrɔn ye dɛ wallahi bundi fulaw arabu surakaw nana ni diinɛ ye nka maa minnu ye diinɛ in minɛ u bolo fila la o ye bamanan ye sabu barika b'u la ayiwa bisimila ni bi tɛ bamananmuso bɛɛ naden n'i ye bamananmuso sɔrɔ n ko i ye cikɛla de sɔrɔ cikɛla a b'a biri i kɛrɛfɛ k'i dan siga t'a la wallahi o ye tiɲɛ ye ni totobi waati sera tugun a bɛ tila ka taa so ka ji kalaya sani ka na ka ji bɔ ka d'i ma n'o den ma kɛ barika ye ji nin den bɛ kɛ barika ye fiyewu masi n'o tɛ ma bundi naamusu k'i furu ka na n'i ye ka to tobi k'a d'i ma ka tila ka taa to d'i ma fura don ka daba ta k'a biri i kɛrɛfɛ lakibɔ bundi o de kɔsɔn maa wa nana an ka jamana in kan suraka maraka filaka naamu ani arabu fɛn o fɛn na u ye bamanan de k'u jatigi ye o kɛra wallahi ayiwa naamu aliku ka mɔgɔ kɛ naamu an bɛ lamɛn mali kɔ ani mali ɲɛ bisimila bundi naamu ka tɔgɔrɔba bamananw wele o tulo b'a la naamu su ka bɛlɛdugu bamananw wele o tulo b'i la ka kɔlɔkani bamananw wele ka jijɛni bamananw wele wallahi o tulo ka b'i la segu bamananw wele ka karata bamananw wele o tulo b'i la naamu su bundi kurolakaw bɛ mini jaralakaw bɛ mini turelakaw bɛ mini naamu ngolosiw alhamdulillah ani daasiw wallahi o tulo b'i la bakari jangonesiw o tulo b'i la wallahi bundi naamu kɛlɛ in de siya kɛlɛ ye siya kɛlɛ tɛ anw bɔra a kalama o dumuni ko kɛlɛ don taɲini don taɲini kɛlɛ ayiwa bisimila kana t'i ka sɔrɔ a la sinon i bɛ pɛridi i t'a ɲɛdɔn naamu t'a ɲɛdɔn ayi nin ye fɛn ɲini système dɔ de ye tubabu b'a ɲini kojugu kana mankan wuli ka jamana kan o mago bɛ fɛn min na k'o bɔ ka taa n'o ye i yɛrɛ ka jamana maa dɔw bɛ fara o kan nka e yɛrɛ bɛ wuli sa e kɛ mɛ ka wuli ka fa bɛɛ kɛ mankan ye k'a sɔrɔ e yɛrɛ sen bɛ kɛlɛ in na o cɛ ayiwa bisimila ale bɛ ka bɔ naamu su an b'i lamɛn bundi bubu sise de o yɔrɔ in dɔn a wulila ka don cɛw ni ɲɔgɔn cɛ an sɔnna wallahi o kɛra solution don naamu ka k'a kokɔrɔba deni k'a ka ɲini den barika da a kulo b'i la wallahi a kulo b'i la bani asimu alimu hayidara wallahi naamu a yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ ko in na sabu a kɛra ɲɛmaa dɔ ye o bisimila mali sirama tɔn ɲɛmaa tɛ wa a kɛra o ye wallahi a kɛra o ye n'a k'a ka tanu a tanu kuma sera sa o naamu ayiwa bisimila a b'a la k'i lamɛn naamu su sabu n'i tile jara tani yɔrɔ ma sɔrɔ i la n'a sɔrɔ n'i ye maaw mara ni maaw ma lafiya nini yɔrɔ ma sɔrɔ i la wa nani caman de a caman ni ala y'i ka ɲɛmaaya an bɛ dugawu de kɛ ala ka ɲɛmaa ta ala ka jawma ta fanga d'a ma ya rabbi allah naamu an kɔni b'a dɔn a bɛ place min na a bɛ se k'a fa wallahi a bɛ se sabu kabini a ka jama maa ye 2 ye fo 3 4 fo ka taa kɛ maa miliyɔn yirikaw ye a bɛɛ kɛ ko ansari wo ma bɔ a la fiyewu
sigatala wallahi n'a kɛra silamatɔ ɲɛmaa ye an b'a dɔn a bɛ se ka ko dɔ dilan o tiɲɛ wallahi a bɛ se anw d'an bɛ k'i filɛ o wallahi an ti t'i ka so an tɛ esukura wɛrɛ kɛ nka n'i ye baara min kɛ an b'o f'i ye o tiɲɛ ayiwa bisimila maa ɲuman ka baro kɛ naamu kundi ka segu sirifika barikada a kulo b'i la wallahi ka kanba sirifika barikada a kulo b'a la ka ɲɔrɔ sirifika barikada ka mɔrɔgu sirifika barikada a kulo b'i la ka maga sirifika barikada kira mɔden ye n'u ye hayidara ɲɔrɔ wallahi wallahi ayiwa naamu sirifika min siranna ala ɲɛ wallahi a ma sɔn ka siran maaw ɲɛ dɛ a siranna ala de ɲɛ ala ye se bɛɛ k'a ye o kɛra wallahi o kɛra sirifika ye Alahu Taala y'a da a m'a kɛ hadaye minɛna ye ale de bɛ hadaye di maaw ma sinon sirifi dɔw bɛ hadaye de minɛ maaw la nka ale tɛ hadaye minɛ maa na ale bɛ hadaye de di maaw ma o tiɲɛ ale bɛ ala niyɔrɔ de di maaw ma sabu ala y'a se k'a ye ale yɛrɛ bɛ baara kɛ o ka duloki bɔ k'a da ka baara kɛ kɔni wallahi a b'o kɛ n'i taara sagaw serili de kungo kɔnɔ ani ɲaamew a bɛ surakaw dɛmɛ ala kama a kira kama a bɛ marakaw dɛmɛ ala kama a kira kama sigatala bisimila minɛn min k'a ka feere bamakɔ yan 50 n'i taara ɲɔrɔ i b'o sɔrɔ 30 a b'u ye sababu naamu kundi ɲɛmaa de k'a ka hinɛ kɔmaw na o wallahi wallahi mahamadu de y'o yira an na o o kɛra nka ni ɲɛmaaw ye kɔmaw kɛ dumunikɛlaw ye o jamana bɛ ja wa ayi ayiwa naamu kundi kundi ayiwa naamu alifa de minnu bɛ an ka burusi kɔnɔ duguw la ne tɛmɛ tɛmɛ u kan naamu maa ɲuman kɛnɛ an ka foli bɛ u ye dan tɛ foli min na Alahu Taala ka seli ala k'a kɛ seli hɛrɛma ye ya rabbi Allah kɔrɔ fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ an y'a ɲini Alahu Taala fɛ ala k'a wuli ala k'a kɛ sirifuw bonya kuntarakaw bonya ɛrifalu bonya maa ɲuman fɛn o fɛn bɛ dugukolo in sanfɛ ya rabbi Allah an ye minnu dɔn an n'an tɛ minnu dɔn an y'a ɲini Alahu Taala fɛ ala k'a kɛ maa ɲuman ninnu kama ya mi ami ami naamu kama mankan de bɛ yen o yɔrɔ in na naamu amina na kama ye tiɲɛ ye dɛ kama ye tiɲɛ don ko ni naamu ala k'a k'olu kama an mago bɛ hɛrɛ min na hɛrɛ in caman bɛ Alahu Taala bolo ala k'a d'an ma ami naamu an bɛ fɛ jamana in ka segin a kɔrɔlen la wallahi wallahi mankan bɛ bɛɛ fɛ yen nka n'aw dama min ma bɛɛ a taara aw ta de bɛ da lɛfɛ kan maa si ka so man di bɛɛ jugu b'i ka so wallahi bɛɛ jugu b'i ka so ye ayiwa bisimila bundi o ye tiɲɛ naamu wallahi bundi nka sigi ti ja fo dɔ ka kɛ naloma ye o ye tiɲɛ wallahi o ye tiɲɛ bamananw bɛ to ka nare don da fɔ ko kɔnɔ dabɔlɔjan fila tɛ se ka ɲagaɲaga bɔ ɲɔgɔn ɲɛ na ayiwa naamu kɔnɔ dabɔlɔ fila dabɔlɔjan fila n'i k'olu ka kalakala bɔ ɲɔgɔn na o tɛ se o laban ɲɛ ci f'i ka daburu sulu dɔ de ɲini o ka kalakala bɔ i ɲɛ na ayiwa naamu ka mabɔ kɛ maa musa de ye naamu du tɛ ja abada ni dɔ ma kɛ naloma ye siga t'a la wallahi du ni naamu nafolotigiw tɛ ja abada i tɛ kɛ nafolotigi ye du kɔnɔ abada fo i ka jɛni dɔ ka dunni ye wallahi wallahi o ye tiɲɛ e maa si t'a dun n'i sara u n'a dun ye ayiwa bisimila bundi naamu ami lamɛn naamu ko baba sangare ma ko a ni su a kulo b'i la ayiwa naamu kɔnɔdimininkaw ko baba sangare i ni su wallahi a kulo b'a la bundi ko Lamini Hayidara ma ko a ni su a kulo b'i la naamu n'a fɔra ko Lamini Hayidara o ye Bamu Hayidara den de ye ka bɔ Sigiɲo la alhamdulillah nka sigiyɔrɔ in bɛ mɛn Bamakɔ mɔgɔ ani ala dɔn ni ala ɲɛsiranɲɛ bɛɛ yan ayiwa naamu
sirfike munya sirfike nyaa kanu bu ya haydara nyoro lakbaru ka dogonu barkada namu ka koro barkada namu abarka fay kana kanu ala kama akira kamu alhamdulillah ba mu haydara koni dalu tigi mancha dalu baroke baade ka changa dalu tigi yere mancha sunu ba mu haydara koni dalu tigi yere de namu bundi halama de kono kala ale siramo kay kono bara suma ala kunyo guno damo lakbaru namu ayo bismillah almuka maboke ni sera do ba do mo na soro kamana gwani do faraga kamana gwanka do faraga ayo bismillah anya fanyi do ne baye afara de ko ni do ne baye ni ala to bibulu nam ibisaka ma ko solo mo godla ni ma mi ni toro siri mo be toro nguli ka bokuna ofara wallahi angale ni toro be nyala ne tara se mamo ko do ne ba do ko toro en taga boy kuna no e toro were fara e ka toro ka o ko do ni munye fudu wallahi ayo bismillah namu maye mo be bo fode sabi anga se moru mo namu ni kuna raga do toro so ko bi jati tigaba wallahi jabitiya ibita do toro du jumena ko amma ko bi kira o ba amma ko bi kiga bana batora wallahi ni cha undi na fara ko nga bana bato takata Morocco ube anu takata Tunisie la go fite wallahi la go shido sura kani ba uni feju men doni ce hey arwana mo almu kam maboke man mangal maboke aliko almu mo be bita do toro sura ni mi chugo do na bira ma pegere ni jisuma e unyebe telephone nuni message nuni la sono nyeti ga bana batoro orno si dove demo sai ba jira ma were lo ba ko ninte do mba se ba kadimo ba jira ma were ba fo ninte wallahi namu yeche drosi wallahi malik nyaro ka chakuju saka tala wallahi na ala ko do di maliamo te kala to soro mama baby ni Allah taala se baki ni ka mama gene ba ibaki ka ta jamana were wallahi ocha onga docteur nyuma wana bi anyuma bi fongo fin juguma bi anyuma bi ocha na fongo fin bi na juguma chara nyuma tatu do jona sekatara wallahi ayo bismillah bundi namu Allah taala e fongo fin do goro ta fe kwa juguma ka cha ibita toro nyuma bara sekatara na nimi chogoro nyuma ni juguma na ibita toro juguma yite nyuma do fiu ayo namu alimu kama woke mawal fadi kibala kako abikilla malako abikilla bundi man kenen lame ba ani wile kebaw wallahi kata kenen sigi akaso sekatala de aka dugu jati tugo dawra maliko na ni maliko ka amba ka blala wallahi ina TV fana tokora fana koy wallahi fawe bara minunge bawe bara minunge mo we bara minunge sekatala ata zigi fana ko fawdina wallahi ambe befu bakro bila silisira wallahi silisira fatigera sak mana kema bangene ka sali ya Allah alaka fanda mu vanyu ma shamo ya Allah ya rabbi alaka fama fana fanyu ma shamo ya Allah ya Allah gere bramako alaka ngizamo amin ya rabbi Allah alaka na nga ma lado nemblana amin ya rabbi alaka na jugu bana fana alaka na jugu siana amin ni saku ani jugu saku sigay alaka nganye ru saku ya rabbi Allah ro dugo bayde dugo bana namu
bugotani mboshu n'aw mago b'a na énergie sanfɛ ka taa baro k'aw tɔgɔra ou bien a n'a ka tariku ou bien a ka cɛkɔrɔbaw ye baara minnu kɛ a k'an wele an ka numéro la wallahi 79 siga t'a la 55 siga t'a la 86 siga t'a la 79 encore siga t'a la n'i y'o Congo ni maa ɲuman kɛnɛ maabɔ kɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jati Muhammad Abdullahi Shadu ale kɛlen ka kaliwa kɛ n'a bɔra kaliwa in na a ye fɛn minnu ye kaliwa la a y'o bɛɛ fɔ dɔgɔkɛ ye dɔgɔkɛ y'a fɔ a ye k'a ka muso furu n'a ye den sɔrɔ ni maa minnu tugura o la Alahu Taala b'olu kow barika an b'o sira in fɛ an bɛna bisimila Muhammad Abdullahi Shadu ye baara minnu kɛ ka na se a dɔgɔkɛ ma n'o ye Abu Mangali ye Abu Mangali min baara n'a sigira Kɔgaso a kaburu bɛ yen hali sini ka na se o ye baara minnu kɛ an b'o sira fɛ an bɛna ayiwa bisimila an bɛ lamɛn n'a musu bundi y'a dɔn kira ka sunna bɛɛ taara wallahi bɛɛ taara nka Muhammad Abdullahi Shadu ye kira ka sunna min da sunna maa wɛrɛ m'o ta Ala ka na n kɛnɛya ka ban nafolo la ka tugu maa laafuliw na naamu o de ka gɛlɛn o de ka gɛlɛn ayiwa bisimila naamu an bɛ lamɛn ani ko ani université wallahi arabaso ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in sanfɛ siga t'a la an lamɛnbaa cɛ ani muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba yɔrɔ jama yɔrɔ surunma jati an bɛ su in na tan in kunjɛ wallahi Alahu Taala ye arabaso nata wɛrɛ jira an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan siga t'a la Ala ka ɲumanw ye baara minnu kɛ k'an nɛ da o kɔrɔfɔw ni ɲɔgɔn cɛ wallahi ani wallahi cɛ duman minnu bɛ dugukolo in sanfɛ bi Mali kɔrɔ yan n'u b'a la ka baara minnu kɛ n'an ɲɛmadan b'u fɛ wallahi an y'a ɲini Alahu Taala fɛ u bɛ baara minnu na Alahu Taala ka barika don baara minnu na ya rabbi an ka faama minnu bɛ yen n'a sɔrɔ u cɛsirilen don pour que jamana in ka basigi an ka dugawu b'u ye dɛ wallahi kulo bila minnu ma don ara boli kama kɔni dɔw mara ni n ka wari caman fara ɲɔgɔn kan dɔw bɛna n'u bɛ n bɔ o k'a sɔrɔ n ye n ka kɛsu vide ka n ka pɔsi fa siga t'a la o cɛ den ti k'a ye bilen muso ti k'a ye bilen dɔgɔnin ti k'a ye bilen awɔ ni maa min ye tɛgɛ kelen sɔrɔ suruku baara la i ye dɔ sɔrɔ naamu o y'u ka kuma de ye o ayiwa bisimila naamu nka maa minnu b'a fɔ ni ne y'a tiɲɛ ni yala ni denw b'a kɛ cogo di n k'o de ka gɛlɛn wallahi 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 o kumana an mago bɛ ɲumanw na fasoden ɲumanw wallahi kulo bila an mago bɛ ɲumanw na minnu mago b'u faso la lakibaru minnu mago b'u danbe la kulo b'a minnu la mago b'u ka jamana na kulo b'a la faso maliba wallahi bamani an bɛ foli se dɔnnibaaw ma minnu fana bɛ se ka maa mago sɔrɔ o mago dilan o kulo bila sabu sɛgɛn b'an ka jamana in kan hadamadenw kamana gannen don wallahi n'aw ko dɔnni b'a bolo an fana b'a ka bila la dɛ an mago bɛ dɔnnibaa tiɲɛtigiw la hakikatigiw minnu bɛ se ka maa mago salen mago dilan minnu bɛ se ka jirijalan nugu k'a kɛ jirikɛnɛ ye minnu bɛ se ka maa bɔ gɛlɛya kɔnɔ n'a dalu b'i bolo an fana mago b'aw la o kulo bila hadamaden kamana gannen cayalen don a caman dɔw ta ye musoko ye dɔw ta ye denko ye dɔw ta ye baarako ye wallahi dɔw ta fana ye taamako fana de ye wallahi dɔw ta ye baloko ye dɔw ta ye siyɔrɔko ye hadamaden kunkotigi ka ca ni maa min fana ko i ta ka di an fana bɛ bɛɛ ka bila la dɛ wallahi wallahi an b'a fɔ Alahu Taala kara arabaso wɛrɛ jira an na Ala k'o